mami aba abla ka so no ga sara dron abeni nekli bali bara lay boro Allahu akbar fatalaqa adam mami nan fa adam yiri din nu jigina kana duma a jiginin sa a tora be kana gwangono abe kana gwangono adale fatalaqa adam fa adam yiri kumbeni nye kaba amma yoro kalimati kuma kauma ilhamu yoyi iskile do bina ci kono kana sigala iga jinya iga hayra saratu ni bayin kum men yonya wa ijma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin min jina kuna yofo mamin na yofo fataba Allah ta'ala yatubu minne alai adam ma igadu Allah ta'ala huwa ala tigiti alli yatubu minne cha man masai Allah ta'ala dai hingilan masai Allahu akbar fatalaqa adam don bawye macha man fonina alai an fada la doniya kuma kauna أركان التلقي نسبة تصله للجانبين وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم إذا ذكر القرآن كم به كبو كودم مسيرو مسمى فهم كلامه بالتلقي أبسط به لو تلقيت زيدا ne zaidu kumbe wa talaqani zaidun zaidu ne kumbe talaqa bi ka bai kuma ni kuma tanin gansa an fa adama ya kuma don akshiran no kuma nun doniye ka ba har kalima kuma fulai kuma fulana al kalimatu talaqat adama min as-suquti fil mahawi kuma nun de an fa adama kumbe kabo binima halakili yorola idi laulaha ni kuma nun sa gunde la saqata an fa adama kunafi fa hiya ala ad-dawa'u lahu wotuma talaqi karabashi an fa adama iblisa alama bashi furaduma وتما فالكلمات جاءته بالإسعاف وهو جاءها بالقبول كما كان هنا فادما ما كان عن مجين أم فادما فإن كما كيما نمنني أن كيرا كنداما ومن هنا ينددو أن الذاكرة ما من سجل من نابك الذكر لا ينفع بالذكر أتاك الذكر نفسره ولا ينور باطنه أتعب ذكر دان أسغن النور إلا إذا كان الشيخ عارفا فيسرع يورد منه كرمه منا وعلى الدم وأذنه كرمه جنك لما في ذلك ذكر كلا بدل ذكر رأيتا ذكر كلا بي إذا نفسر منك الذكر فيو ikonna de noro soro na fiu so ka soro kala mo mi dikru ndima ala do kala mo tara ajeni ma kikake wa dhakiru wujil dara refene mushtaqa afrakan nibaka da dikrika mushtaqan afrakan nibaka da dikrinka nasri kan min dala وما كتلقي آدم الكلمات كما أنفع آدم كما يمغوكم مالا كما من ناما أنجيكم بالا أننا مدرو أجير لك عمنا سيسا إيه بفعنا يلا أمفلك أمنين فسطا أنقود على كراكو الشيما أقول إلى إني دامبون سبحان الله بشودي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله على كلا بافوت مامي هاسرو تشبه تورو دي كونو كلا فدرون تشني كلا كيا كومبا ياكي اياكي درو على نفا داما ومي ادم ويا لك راي
mi adama o ye alakira ye o de kosɔn seli bannen kɔ subhanallah min n'an b'a kɛ subhanallah 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar 33 alakira ka fɛn dilen don olu bɛ a bɛ silamɛ bɛɛ nafa a bɛ bɛɛ nafa ni maa min y'a k'i sɛbɛ ye ninnu sigilen bɛ k'u bɛ subhanallah kalan nin tɛ sunna ye i ban sunna tɛ ayi sunna tɛ fɛn min b'i diya a bɛ n'i sɔrɔ ye o n'a y'i sɔrɔ i bɛna i ko minnu ta tɛ sunna i bɛna olu de tigɛ dɛ k'u ka fara ɲɔgɔn kan k'a k'i ye ala m'an bɛnna sababa ma ayiwa an ka taa nafa ni fa yɛrɛ ye nafa dɔ ye o ni fa y'i sɔrɔ ɛ tɛ nafa dɔ ye dɛ nafa dɔ nafa tɛ i y'a ta i kɔni ye dɔ sɔrɔ a la o a bɛ sira dɔw fɛ n'ala b'i fɛ n'i y'a sɔrɔ i b'a yira a dɔnbaga la u b'a fɔ hatɛ ko nin dɔn i b'a kɛ tan a n'a jate tɛ d'i ma dɔ de bɛna jate d'i ma min b'a jate d'i ma n'o y'a jate d'i ma dɔrɔn i bɛ nafa sɔrɔ a la k'i ma ko a ma sa o de ye balawu ye i ni kɔlɔsi bɛ bɔ kɛnɛ ma i bɛ k'a fɔ nka sa a ma nafa kɔni ɲɛ ye parce que a ye bila tilekɔrɔ taama la a fɔra an fa adama inna laka alla tajua fiha wala tahara wa innaka la tadma'u fiha wala tadha a ko i bɛ alijinɛ kɔnɔ yan i tɛ fɛrɛ i tɛ kɔngɔ i bɛ yan i tɛ minɔgɔ i kɔ tɛ bɔ tile la i ma ni e kɔ bɔlen tile la n'i ka kɔlɔsi ye o tuma min fɔra a ma kɛ ten Allahu akbar qulna anw masago aw k'aw cun minha ka bɔ alijinɛ kɔnɔ aw bɛɛ lajɛlen a ye taa dugukolo kan fa imma ya'tiyannakum hudan amma kana sira kana aw ma minni ka bɔ ni ala yɔrɔ o de kosɔn mɔgɔ min sariya ni maa min ye nɔminɛni kɛ hudaya ni masa kana sira la ni limaniya ni ye baara kɛ ni ye ala khawfun siran ma kɛ ale ye olu jamakuluw kan olu yɛrɛ ma kɛ yazanuna n'u bɛ fojunu lahara dɔn maa minnu n'olu kafiriyara n'u ye nkalontigɛli kɛ n'anw ma se kuranɛ ayaw ye olu jamakulu o de jahanama dunkew ye olu tigitigi o duminen don fiha jahanama kɔnɔ ala man kila kantan ka bɔ ma ya nabilahi yakuba denw aw ka kusumanin kɛ ni matiya ni ala ka nɛɛma la nɛɛma min ani amutu ni ne y'o nɛɛma kɛ aleikum aw ma badenw aw alimamindenw ne ala ye nɛɛma min d'aw ma a y'a hakili jigin o kɔ m'a da aw faw ma k'u cɛ ka ɲi koyi m'a di aw faw ma ko faw cɛ ka ɲi n y'a d'u ma o ye baara de kɛ aw minnu fɔr'u kɔ ni nafa ko fa min ye hɔrɔma sɔrɔ i b'o hɔrɔma de ala t'a bɔ si la fo i k'i yɛrɛ bɔ a rɔ i fa tun bɛ hɛrɛ sɔrɔ e tugu i fa kɔ fa tun bɛ hɛrɛ min sɔrɔ hali ni m'o sɔrɔ i na fɛn sɔrɔ min ka surun i fa ta la ala t'i bololankolon bɔ n'i ye baara kɛ ka tɛmɛ i fa kan ala bɛ fɛn d'e ma i fa ma ɲɔgɔn sɔrɔ ale kɔni a ko a samaya de b'ale ala la a mana barika don yɔrɔ min a k'a minɛ n'a tigiw ma segin a ma ni ye ala segin a ma sa ala segin ne ye ɲuman ye ni bɛ ko anw faw ta de tiɲɛ ye a ko payi e tilara i ci la e ni sɛgɛn na si ɲɔgɔn kan an na tile ɲɔgɔn kan sɛgɛn na tile bɛɛ tile kɔrɔ balawu bɛɛ bɛ i gɛn wa a bɛɛ bɛ kun i la ni fɛn fɛn kɛra o bɛ talon k'i bi sani ka di saya don ma dangaden de b'a fɔ k'i fa ka sira man ɲi dangaden mana iktada bi abihi fama zalam ni fa ye baara min kɛ ni fa la dege i ma tɔɲɔni kɛ dɛ sango fa min bɛ sira kan fa min bɛ ala ko kan ni e ye ala ko ye k'o to yen ko to wɛrɛ b'e bolo min t'o ta ye ni min yɛ sɔrɔ i n'o ka kan an bɛ kelen mun fɔ ye tasiri kɛnɛ ka cɛ ni muso bɛɛ a k'o kɔni ye walanda dilen ye maa maa n'i ye gari tigɛ ala kɛra la i bɛ sa kunnafoniya la maa maa n'i ye gari tigɛ ala kɛra la i bɛ sa sɛgɛn i bɛ sa kafiriya la Allahu akbar wa awfu aw ka dabali kɛ yaadi ni ne ka layidu ye
nawo kenere ne masana dafalike ya di kum naw kaladu ladu min tawimu dafa ni ala de do farhabuna wa kasran nye aw yahudiya wa kalimaniya ni fenye ni fen anzaltu ne fen min jigi qur'an min gara tiel bae kitabu ye ma kum kitabun babul no tawrata qur'an min no tiya limaniya no e aw yahudiya wa kanake kafiri fala bihi ni qur'an ولا تشتروا أو كنا مفلنين آيات إنما سأقرأنا آيوية أكنا سمو مفلنوية قليلا سمو منو كتو منو إجنيني على ديدو فاتقونا إسرانا الله تعالى دنيا أو يهودي أو كنا كنيامي بالباطل ننجلوني أو كنا كنيدو أقول فلا تلبسوا نواوين نبغوا ولا تكتموا الحق لا بينكم لا أن اللم نون فإن لم يعتزلوكم ويلقوا اللم لبوخن الله الله أكبر مدى وأنتم على لم أو بعد كتشين دواكنا دغو وأقيموا الصلاة يودي أوغا سلجو واتوا الزكاة أغا جغدي أغا سلي ما راكين كفر سلبو بنو إسلاموية ركوية ردي سلي توي ركوية تو سلي جمع أي زمان تقول الإسلام هو بسلم من الناس يهودي أو ما سمعت الإسلام يا أسراد ده أكرمه بي ني وكم هو من يوده كذا كويس الناس يجي نني نعيش فيه الإسلام هو كسرين بتقولي فاهم كل مغارة ترى أقول الإسلام هو سين ليش كوتا ودك نقول متى نبغى ندور النفع ندور مود مكرا وكلمة يهودية وكلمة كاملة فلسطينية أنو بوار من ديا من بورا استقطاب السلام على درون أبوت فينا والله ما شام أن نوقت من السا ما شام بكو شامنا وركوين درون أني دورو الله أكبر على كتبه يلا أو يهودي أو مغو يامرو بالبر من ما ينوي اللي محمد يه أي ربنا أنفسكم وإلكم ومسلم ويرى يامرو يه الحالة ما أو تتلون الكتاب توريد كتاب أبكو كلام ما يفهم في دالة ما بارك لازم مديك أو يريو كلام يلا أو كبارجو همسكو هاكلي سروك سينغابوما فاستعينوا أو قدم ينينه بالصبرين سبليه أني دوويه إكادو سلي لكبيرة سلي دونجيريه على الخاشعين فنبي عليه السلام جونكم سلامو يكوكو نبينا الدمنه على بمينكو يبي يرد من فلوني سبليه مثلك يرد من دووي bon seli re to ko do aw ala kala kun garani ko na ma dron abe seli ta rabbe ka wuli ka atakan seli ka bato damne abi to kana bi min fa ala isa ko be ko chuwe ko nana ni qur'ani min fa ala kala ko amma asta'inu ala qada'i hawaijikum bis sabri wal kitmani kira ni fa yi ma ko nan ba ni an gani radda mai nisa maliye an ka dubu fa inna kulli dhi ni'matin mahsudu mama nala in ni'mati ma mu bi hasidiya kana dai ga daula fere ha ko musu ka bi fe ni ma ni duwol ni bora ga debbe ni yini ha ifa den duru boli suza o buri to ci sta ka ta dum inni dalen baga mami o ba ta ka bu yi khoro ibis ki zaka mi ni ebe kiba mi ala baba ko imi ga no manga kuma kan no ni kunyo ma ta ken no ni kunyo ma ci dola e warda ma na be na dron ay fusro robe sen ma ka do na fusro la ka matna do ikam lo ma fi yara ta ke to ni ala ba yir la ki ta dinye kusba ala ba yir ki ta dinye ni ala de tay ni min fora la ke fama fa ni ba ke sabali
fɛn ni b'a kɛ dugawu kɛ ni bɛ dugawu ni sabalilen don Allahu taala bɛ majɛ joona joona Allahu akbar alladhina mu'minun ye maaw ye maa minnu b'a danganiya sɔrɔ annahum k'a fɔ olu mulaqu rabbihim u y'u ma bɛn ɲɔgɔnyabaga ye u y'a dɔn k'a fɔ olu raji'un olu ye seginbagaw ye ka taa Allahu taala ma olu de ye mu'minun de ye sinaya jɔnw ye ya nabilahi yakuba denw uzkuru aw ka kosumani kɛ ne ala ka nɛɛma la nɛɛma min ani amtuni ne y'o nɛɛma kɛ aw ma ni masa fadaltukum ne de aw fusamantiya a ka jamana dunke danfɛnw kan a ye siran y'o man dun ye ni tɛ se ka nafa ɲa ka bɔ ni ma shay'an fɛn na don min na n'o alikiyama don ye o tɛ sɔrɔdoni minɛ ha ni bolo adlun o tɛ kuma bɔli fɛn minɛ ha ni bolo don min na n'o alikiyama don ye wala hun adamadenw ma kɛ yunsaruna n'u bɛ se k'u dɛmɛ ka bɔ ala ka laazara bolo dama ye sara o don ye aw ka wagati ko suma n'anw masa ye aw bani israilakaw kisi a bɔ firawuna dunkew tɔɔrɔ ma olu tun bɛ ka aw lanɛnɛ suwal azabi laazaba la juguman na a denkɛ wolotɔw tun b'olu kantigɛ a denmuso wolotɔw b'olu ɲɛnamaya jarabina bɛ fi zalikum laazabali ni ɲɛnamayi na ka bɔ aw ma yɔrɔ azimun jarabina min n'o ka bon tiɲɛ ala ko firawuna ma ko den dɔ bɛna wolo i ka fanga tiɲɛni sababu b'o la n tiɲɛ o de kosɔn n b'a fɔ o ye n bɛ segin k'a fɔ o ye fɛn min latigɛlen min ma i kana dɔn o ka fisa a dɔnni ye n'i ye buruju gosi minnu b'a dɔn n'a fɔra ye n'a don sera don min maa sɛgɛnnen don i sɛgɛnnen don maa bɛ hamina i haminen don n'ala fɔra i ni limaniya tɛ sa maa ka to yen dɔrɔn fɛn min latigɛra a kana bali la latigɛ dɔnbaliya ka fisa a dɔnni ye parce que e ka dɔnni t'a bali n'i y'a fɔ k'i ka fanga tiɲɛni sababu bɛ b'o la a ko o den tɛna wolo san ko ne ka fanga tiɲɛni ka b'o la ala ko k'a tɛna wolo ka taa lamɔ e yɛrɛ ka so a bɛ wolo a bɛ taa lamɔ e yɛrɛ ka so kɔnɔ wa kana amran maf'ula o kɛra nin ba jiginna n'a ye ba siranna a y'a bila kurun kɔnɔ kɛsu kɔnɔ k'a fili ji la ja tiɲɛdala dɔ bɛ yen firawuna bolo firawuna den dɔ bɛ yen bagi bɔra o la o y'a fɔra ye ka dɛsɛ o tiɲɛdala k'a ma ko ne kɔni n t'a dɔn a ko fɛn dɔ de bɛ sɔrɔ ji rɔ n'i y'a ye a bɛ komi adamaden walima adamaden tɛ n'o daji kɛr'i den ka bagi la dɔrɔn a bɛ kɛnɛya n'ala ko wallahu ghalibun ala amri nin cogo ye ala de bɛ se ka ko la nin ye nin lafili nin don fana tiɲɛdala nin fɔ n nalen b'i sigi ji dɔ la o bɛ ka fɛn in makɔnɔ u sigilen bɛ dɔrɔn ji woyo ye nabilahi musa ta ka na n'a ye ka na nɔnɔ yiri bulu la ko fɛn dɔ filɛ ji kan ko boso ka na n'o ye boso ye ɲɔgɔn kɔngɔ ma ni min sera ka na o tigi kɛra fɛn ye min fɔlɔ taara ta ka na n'a ye o y'a sɔrɔ kɛsu don k'u b'a dayɛlɛ o dɛsɛra fɛrɛ na muso dɔ bɛ yen o de tun y'a ka buramuso ye ala y'o d'ale ma o don o ka nabilahi musa kunbɛn c'est ale ala ka latigɛ y'o ye o fana muso in dara ala fɛ k'a di firawuna ma ka nin don makɔnɔ den bɛ labɔ don min a n'u bɛ firawuna bɛ mɔgɔ bila k'u ka muso in faga don min u yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na bɛɛ nana k'u bɛ kɛsu dayɛlɛ maa si ma se o ye cogo bɛɛ kɛ muso in y'i don dɔrɔn a y'i bolo gosi kɛsu kan mɛ kɛsu dayɛlɛ la a ye den ye min ka sinɔ k'a ta ko qurratu ayni li walaka min ye ka ɲɛnajɛ fɛn ye ne ni e ye donc i b'a sɔrɔ den min fɔra ba de y'a wolo k'a bila kɛsu kɔnɔ k'a fili mɔgɔw y'o fɔ o bɛna min firawuna la dɔrɔn muso in kumana an b'o de fɔ ni musow sɔnna misiri bɛ fa wallahi ni musow sɔnna fajiri bɛ misiri bɛ fa fajiri da fɛ ni musow sɔnna wallahi cɛ balankolon bɛ a bɛ taa misiri la musa kisira cogo de la
kabin ngo qurratu aynin li wa laka ko la taqtulu ka kana ni ngon fa asanya mfana absiga be ni mina onna fa aw natakhidahu waladan wal ma amna ka andenye abina annafa ayyum su kon nafa kaye din ya nyina ko muso رب لكم وألف بيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني يكروف لك ماما يدرك بكريفة نياك يكلم منينا قالت كتاب ما كتلم وين بقى سخنا لك يتللي روي ويسلام غير سويك فرعون فيتي لك يتللي روي مثل موسى يستعمل فلاش أبا فيك ما نستعمل فلاش فرزون إني ابنك كفمية ودنيا بني الله أنا ما دمني نستعمل فلاش دفع يسرى يقولوا استعمل فلاش يبي كمية أقول لا على جون بنولي يدري بكمية بعد ربع أنا أيه كم قد قزما نأوني بفرة بكم نأويه أو نأو كشي وأغرقنا لفرعون كصغر موانيول تجيرو الهالة أو تنظرون أو جرم كوسا ولا جه وصدعي على تاي أخذك لقد نادينا نوح فلم يهم المجيبون أقول والله نوح يا أم مسوله أقول لم نباوي نيمانا نوح يا أم يده نمام يا أم ناني لبنه لم ندانيو يه أسلام أنت على وله سوا أسلام على وله الله أكبر هيك وقت قسمة أن أيلي فدويا وعدنا بصيغة المفاعلة وعدنا موسى وموسى الليل دي موسى ما كشبناني شبناني ما شبناني كابو شو كلي ده أنت كلي نتلي بنا أنا شنبانا مثلا موسى تا ويشبناني دي ko ko den nay shudit lebe ni ko ben katrar avec les drones oh kada ben katrar bi nani de shu ala de bat kila ma dumuni ala de bat kila ma da dumuni na duri mi di kundro abono wayaye na duri mi di abono ota no wayaye e ba so e kilometer duru mo angele mi meki dumuni o joro bila ibina musuta do ba go che ne se ko fende mulo o yala do malere mun ba ala do o lo musuta parce ala kala ko ala qadri al maunati tanzilu al maunatu ni haka min dari ko godde men haka be jima nale muso kelen dey ko abad balo dima foni kala bakli yero o ce baklu do be ro wardu take o tado dimba ka fenda fa fiu woni am ko zo yo sheka da ko kana hina la de ni na gele o gele dimba ko min do ko ala ko mo dima o mais wati be ni sa mo de ga gambe e ba be ga ida ma wati suro sa e ga village ko o de be ema o de sangam bi no be be wor ko de ko so ni bo fa ala wele do ka to ala ma pa kana ni wati bi abina na do nula ni war bo be wele mi o bi kala lawo ba ga ni ko wele ni mi ni war bo se bi kala sa ha ko so ne be kibana gwangoro mubul kula don la don nan wele so ma kana 604 dia ka fa essence la ka dia adid wanne ka fa mbako masa
masala ala wulilla wante sala mo fo wi kala ndu masala ala wulilla wante sala ni masala mi be tan fa ala badima mi be tan fa ala badima ala ma mbana sabama aywa ngada shubinani ayo de kashuna yoro jime ngalondo tiktak ngalo gracias ya ngalondo thumma watmenengo takhatumul ajla aw yawdiuna nan turani minako ke alaye min ba'dihi nabillahi musa talengo miqatila wa antum ikado alu alimuna grailatu yana bawo yen turani minaniye watmenengo afawna ona musanno yafa kabo mo ma silama bete silama koni يرمون ما شترون بقول لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله نبوفو يرمون تيتر فيه يقول لا إله إلا الله من قبل اسمه قبالة أنا كده أنا ما أسرع سيدنا بلال بكافر وقول وقال الله سبحانه الله أحد الله أحد أحد كلا يجوك على جاء أكو أحد ينجيك يقول كلمة ولا بني تشي كين نفع ده أكبر جويالا أما تبي اللي رجلينها ما دار الله صح ما دار الله قرآن باسم الله العظم ما أكلي اسم الله العظم ما أكلي ميدي ولا لمن يبليا لمن يبليا سيترى كلام الله بكر ما في أي كلامك أما تيجي فوي دون جابوا صخرة جابوا صخرة وذا موديل الذين جابوا صخرة يودرون دون أي كل شيء تري جابوا صخرة جني أبو أو أنا في مكان ده صخرة فرقوني جابوا يجمع كفرقون مولي كبوي قلنا يتغيبي الفرقوني لا إله أقول جابوا صخرة أبي جابوا صخرة النادي يدقونه النادي ما كلا دي مسكين فين أتجيني ويا بلا سوكنو أبي كابويا أبي هركاي أبي كابويا أبي هركاي مودو منهم توبة دقونه نور بفهم بدون كلا كيف تقول جابوا صخرة كوي sake ko mako ba sai ko muru aw ni ka sada jega ko ke nyofe ko na ko nte foi don u ba pe sakana allebu fo muru gwa sai fra nyonga u ba ka jibla ka masake wele masake nana ko ba pe wona ka karamoko ma pe wona ka sibi u ba pe ka anyininga ka allebu أبي جابوا سكرة كلا كلام ما بيفي أيوة بركة سرو بركة إني تبيو وسكيلة وبس فلا من كرو كلام ما جابوا سكرة نقول كريجو دالا كم سكوا ويله كم سكوا كمان مو سكيلة ما سكوا بورا كذا سالم ما سكوا بورا درو كفر سبينا بكا كابه أقوم أسمع هنا نيويلك أبون بكرة لا إله إلا الله نيويلك يتلد لا نيويلك يتلد لا مسكين يجو يري جان نمبر في نتاجنا وكو أو بيت وينكو نيم مرو مغام مدو ناتو كون نجاب سكرة بيتا ورنيني نيفهم ببركة الله أكبر من بيت منه لعلكم أدور أو تشكرون نسك بركة الله تعالى إذا وقت قسمة آتينا موسى ما منه نبي أو مثلا نبي الله موسى صون توريد كتاب الله والفرقان أن كتاب من قالوا نتشيه فرق أبوي وانا أولا أن يكون موسى أو بني تلكوا تعتدون نسك كان نزل ترنوه إذا وقت قسمة نبي الله موسى كو
أكمهما يا نمغو يكادوا أو ولا منتم سكما يا يركون تيو ناكم نية على أجل أن تراني نكوك عليه أو أي توبي إلى باريكم كتا دادي مسما هذا توبي أو يرفع ما ترك أو يرفع فرانو دي عمره ما جاء يندرا ويفهم ويبارب بدوك فرعوناي سودو لو بي بغان لامر لو بي النبو سونو بي جيمونو بي كسنيو بي من وتبلو كي يبارب فرعون فندونا بك ادم الدينتا بك بغا فبولا وكوين نسي كل سيلين بني سلام مسو تارب كنت مسو في كوكو وكم مسرو سينما كو بنا سلكه مسو نوني وكم مسرو بسينما بفتو دالمبولا مسرو سينما او كليف لاني غنو مسو ننبو بني سلام كاويه بني سلام كبت تراونا كم غد بتورا جيرو بني سلام كشرا بني سلام كشي كابوكا مسو نمبيسا ويلا غوانسان سكيلي kene kelen ga tubami azur musa dara mi katila ala bita ma fa kungo ero ate famba di mo ma figa ko bagai ko aka shubbi nani be shu ni shubbi nani bana tawrita bira ma wodi ko fa shubbi nani do war ma nyine figa kle wulum la shu ga khalwala wal ma figa kle ko non dana khalwala wal ma kle binani kle ga khalwala ni ndro na nyin nendo nabillahi zakari o takra kle sabari kle sabari أيوة دي خلوة في أتك ما موافق خلوة في مي المهم بي مو بخلوة يكسبه لماذا قلت لسه أبوه بلوه خلوة فيه وتم ويب معتوية ني ألا ولوت لسه بات منونغو لا سو كلمة بي على تودي من لا يدي من ني بريو سبحان الله ني بلو كرت عليك على ولد ربنا أنا فدو يكبو كي مغنيانا فدو يكبو كي مغنيانا كلام كيسبا نبي الله زكريا فدان ولي أي كبيت وادي كفلو ده كسب ورا يا ده تريجي إمام يقول لك خلوف فم الصائم أطيب عند الله ميره مسكي كوسم بعد ده كذا قوي كو قدي عليه كتمه لا تكون كسب مانجا أنتوني لسه ما شتى ذكي ما دون مالك وبركي ده كسب ولينه ويأدم الدنيا ده كسب إنجلي ملكه ويقول ما دون بيلا نكتي تسمع لي كلمة فدوة ولا ملكه ما بلمنه بعد بينك عبلا سألما شو نفوي تكلين إذا كنا خلوا عليه شو نه خلوا بيه تام يمرني ما فيني تودم تام يمرني ما فيني تودم نما سوما نما سكالوا ما خلوا ما نيسروا دوبنا هو خلوا دوني أتريس كلنا تدور أسمع دور دي مليون كل مليون فلا دور واحد ما درنا دي ما دوتا وابيناني نبغى نمسك خلوا دوني وابيناني وابيدرو سامبلو من دابلو غاية لما يساك كلامه وابيناني وابيدرو من لا ما دكلا نوما بس لا غاية وليو موسى ترى على كيير نسا دنيا تسمين فرجونغا ولنا هارون سيره القاوم ينونغا مسرسنيا على كليكرا مسرين نونفله abeke chugodi haruna kuma kwaya do musabina nana amba traye amba ka hakil naira odon oluta don on be mindo ala be oluto don on mindo ala be nam ni ma ayike joye ni ekele ni felo bulu fama ibu ngana mu chushito la jiru mu shito la ngo chitana fe ngo chitana fe ya fama go sbe wa ningele Musa sabiri yobu chero mun sabiru ni nabila Musa yu sangilen dogi ugo la nyumbe ale batara bla kulu wono ni madendo Musa babla kesono o dalla ma flawra fe ala ko sedna jiru makaka ni lamo ala no ko sobe Jibril bi Musa sabiri lamo abina abul gondi abu mineka na akumbish tadron
nono ba aba sharada aba susu na fara nono la abe bulon ne mi na ba kumbista na bi zangaro jibe sobo abo dada abo mi ji na fara bulon ne boada wati da bina la je ku we ngono tan na sama fi olu bulo fana de ko ki la kore fu ti ko sa mele o be mu ko ka e la kore o be do qur'an ko no ko di ala karama ko dawma mi ka be tan ko kamala ko ya be qur'an ko no ka dawma ayo ni me to kana sena juruna musa samu ya abado musa na korba abora atara nyayo mola ate juri lible woni na le albe jamala sa albe musa ko fada yanyo na abe kiliyawla musa ko binga dro abe musa la gushi wala gushi ko na na alakum mako ku ga ne sanuye ko sanuye ke ko nyuma bale bulo sanuye ke ko nyuma ka ba bulo ayi wole be tanje ko be bishi tseke ayolu wele ku ka sanuye la ka ken turai o yedda bakri ko ka sanu be ka kono ka yele ya yele tuma ya yelma ayelma ne udina gushi dam ne sa ka sun boala sinani boala ka giru boala ka dawdi muslobe boala ka ku bedlalat mami ni ya jole en tura jole en ligoro tura min jole en ligoro ya tro buna batike tumami sina juru nona yero ma chambe nye bi kuma te ite yele ke tek nye de bi te yele ke nai nye bi ko bina yele saga ita yu faka so ka donde bugula modo be doniya do bo rula adim sonu edu ba kono chor ba to don na kuma ro sam be mangani min bo turo dim sen min bo don to don e bina yela ka o ya dama don do de no ale to ka sende juriye ago cham mana ne fe dim sama ko afle ni ayay soka ay si kala je ni suyin la kala jalanga be kene ya robbe ka bulubo afenda ka na ka bulubo e kele na la binjala min kene ya robbe ale afle fur atubina duron ale sose no buri atuma du hata tanga da kola sa ete kodo ipate kodo minu ye kodo ko ete kodo abin mun bina gesa ete kodo ipate kodo nimbe kodo ko fete kodo ye burinje ama moto ye na ko ya bo musaba ko doche na ko doche mina nye biye doni ngala jurbe hasidi sinna ali ko te ulama usui doni ngala ju la niya doni ngala ka be doni ngala ju abe minum be boma to digri ya nyofo ekle nyewa kuma foi fo kuma kuni ko ta ko efiu ko to fo fiu ko dia to ala kram make ni don no fe to fo moy wa be beti don bala don ngala jugo be beti ale do chama so ko moy ya sara ka fini nguna utara bati kelesa ale ja kan ni ya ba kuno ay dene folo ka ta fara kurno da folo ka doni ko ka sanni o ilma ka sanni ko pay ko ne na solo fana solo abu go bidla wen bidla sanni na tomi katla anan buguri ko ka buguri ndo ka nungo ka do mo akola ata ay bulu gusa ko ya kan turai robbe rumbu nyexedin flakera mishi nyexedin fly pro fly mishi pro fly senani mishi senani ntoromba la kolobara bala nemba da kona bala ma bakuma
ala jondo ga so seno buguri dampendo buguri seno buguri dampendo seno buguri odi ni nge yero jombale de be la faye ni ala ga jon la bushi wallahi ni mama ko ala to ko te tie ala ya be jarabi musurin gilen baska dala bita bonon feulu bu tadama abi mola ya famya abita muru fe bu tadama bu abu mola yala ala ta bi to gafuma mama ni kuma ala bi jarabi robe al balaa muwakkal bil mantiqi ni bi ko bele maku ni kuma na duram na imina ko hada ilahukum wa ilahu musa fanasiya awa kuma au ga ala de ne koy musa ya daga ala do atunna musa la talemba ni aso batikala hal kima jaga bu se da flo koni ha ni aka ala rabbe acho rabbe jahili be suyu bi turani no dem sanu be dem sengal di mana ko le no do ta jona ma na fe wali yalla je ma ñina mun torba ñina mun be ñol ba suyu ke dem se ñina ma faralul ko mo so suyu bi so ba ni turani son ba so ni wuju ambele mi sa torba jahil de o mun sa buga buga turani wuju haruna kuma akwai ne ta mai da ayin galon dige ta mai ayin galon dige aya ko haruna be ko ne yende ko musa na sani musa kada u ga bazo chamange musa sera ala makoro ala ko ma ajalaka an qawmi ya musa mu tele ka bu ka mo ma ko matele ko هم أولئك على أثري ويوم من جاء فلان كذا بني بنا بغنا هو عجلت إليك ربي لترضى نبغي أنا كريم ما موسى كجي أما يبارا فينياك ننجونا أيا فإنا قد فتنا قومك من بعدك هم يقام موج ربي بخير وأضلهم سامري أبو موسى سامري لفلي يا رب فرج على موسى أسلي نكرا توريته ولا تايم بابلو على نادين وجود على يذكره أقوال ما فيه النودو أقوال ما فيه النودو على كوكون نته أقوال النودو أقوال بتجي نيجي في وجه جودام ما بابتو نيجي في وا نو كي جودو ما كوبا بتو نو لي فاس فاني أولبو بتو تو بتو wa apunta kabonga nde hawla wala musa dini ani dini ay wala fili fuka wala ci ko tunna la folo ginna ka da akorega no haruna ma man asiri la shum dallu alla tatajani muyibali تمام النية وفي اللي كتا النفع أخويا ابن أمه لا تأخذ بلهيتي ولا براسي مبدي كلام نبو مشيما أسرع كرة كتاب تلتقين أبو مشيما أخويا سرنا دي انتري بنا أخويا بني زيغا وفرق أبو نيوانا إتنا تمتلنا كمانا يا رب أجزود على يفرق أبلا أي مسلم روينا يا سامريو ما خطبك إذا نجي جماعة رأيت أن بكو بصرت بما لم يبصروا به بصرت بما لم يبصروا به ما يفني توم مي معنى يعني بصروا بالدوني ما يفندو توم من دون أي جماعة أقول فقبضت قبضة من أثر الرسول من فنيا كلام بقولي يوتا كيدن بيقولي كاسوس نولا فنبلتها نيو دفلي درانينغا سننغا كران درانية أبو وكذلك سولت لي نفسي نني ندي مصرية ما فني ني يا مصرية ني يا مصرية سيدي مغولة في تذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مسافة
ni bi no fe ni ma ma nyu afa ka ti ga na madula na madula ku din ba mena sa ولي نندو ولي دم دلكو إذا قيل حلم فللحلم موضع وحلم الفتى في غير موضعه جهل نقرأ نكما كن أفو يكون يونا يردو فدنجي كم يورلا بنتا يروي أفو يكون مليادي مسكت جميل نندو niye mai na ba na ya laka tarachi ika dima ya rofe ala kala kumeta te dima ya re ni da ala kala ala tarachi ne dron anye bleme bosta robe ndo ko إذا المرء لم يخلق سعيدا من الأزل فقد خاب من ربى وخاب المؤمل فموسى الذي رباه جبريل كافر وموسى الذي رباه فرعون مرسل إذا المرء لم يخلق سعيدا من الأزل فقد خاب من ربى وخاب المؤمل فموسى الذي رباه جبريل كافر وموسى الذي رباه فرعون مرسل ما من علم ادم الدين دك يكون عندي يوم عندي كبني فلو ما من لم ونينجا وبو جيبي بوارو نتدلم نينجا جيبي بوارو كيكا في موسى مي جبريل ولما وكلا كافري موسى مي فرعون يولما وكلا كراي Opa, kote la mo yoro bolo kuma kuna njade bolo. Ozo do yere be. Ala ka jomba nuso ngadu la koso ko ni madu ne be jola. Ala ka jombo ni madu la be jola. Illa ma be jola. Ni jola mo ko besa. Ika yoro jengo le ka to ga hera kuye. Ito yoro jengo le daga di le ga madu lai. Parce que adama dimbe to ko adama di. Ebe ninge ne bo nyonge. مفرا ما المسؤول ما إلا رسول قد خلت من قبله رسل وأمه صديقة مفرا كان يأكلان الطعام الله أكبر نعم هو يسافر في كراكو نانيا أبا فني تيجي أنا أبا بس بدمنيجي ما أبا بدمنيجي بدني أنا ما أبدا نيجي رجالي ما بوجه انت على يدك ماذا تقولوا بلوم انا ترانا غورغورام على ياكو على دبودو اسمو اكو سامرو ما كنت kishiko ni ubane watu المسلم كتا فمن لا إلهك الذي ذلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا الله أكبر سنون من جران تراي سنون من يلمها يكون تراي ويلوتك كعدا وربك كفا كجري كامو كاكي بوريه الله أكبر aburijilama ko cesa ko kɛ mpangu menan kɔnɔ ko di kibaru ma ko do kuru ma ko taa ba cɛ ma ka shuru ba fɛ parce que abuguri ni maa ma kun ye dɔ sɔrɔ la o bɛ se ka kuma yɛlɛma k'i bolo ni danamɔgɔw de ɲini k'a ko lugu komi ni suruku fagara sisan o bɛ danamɔgɔ dɔw de ɲini dugu kɔnɔ minnu bɛ yen ni u ka den dɔ bɛ du dɔ kɔnɔ o b'o mɔgɔdɔbaw de ye ka suruku nugu d'u ma u ka taa a disparaît k'a tunu a ka mɔgɔw kana sɔrɔ ni maa jugu y'a sɔrɔ mɔgɔw faga n'a ye la a sani kɔnɔ se bɛ taa lahara kafiriya baara don Musa bɛ Musa kokulɔninw bɛnba y'ale de ye bon o
وقول توبي نيا تسلم وقول نومنا وتنيا فلان إذا كانوا دكك ويله فلان ونقول سلام وبون وكك ويله أني بندقة ربنا بيجي سلامو ويبقى فينا نون نسا أنا لا يريد يوم وفهم في كيكو كفلانية كبت ويجو ويكافر يدوي وما ينتهي كان إنتنا ندوم يكنا شو يكنا سلي سلي وما بدو يكنا لا تراش سلي يكنا لا تراش سلي لو بافي بون يقول لهم دينغل ديان دولا لو كبي دينغلو دام لو كرو تبيبو لو تبيبو بفهم كي ينسى يبي سكابري يلا فني كاس هذا ترى قبيلة فلو إذا سكوتي في بصرة بتارا الله أكبر مدى إذا هو قد كسمة ni au banitelakau kwa azrani Musa bora kata kabta nuzurafaka alai au ko yayi Musa wo lan numina au delimaniya ibulu ata nara Allah fangata alai jaratan keneka wala kala woni ngara balla to fakar salu Musa أكبر من ذلك فقالوا أن الله جارة من يهودين فيه وكان بليلا كما وكم مسلم وكا على يدور الله كنكا ما على بيه كنكا الله أكبر وكله سيبرنجانيا أو فنسل لكونا الحالة ما أو تنظرون أو جلمك أفلالك كتا سيجي دوما وتمنون أو سالين أو لكنو من بعد موتكم أو سالين فيه من جم موسى أو تشكرون أو متى من جاء تسقو بركة كبسان يوك اسمعي عليكم كبيرو هنا دينون أنيوجي عليكم أوما وسلوى أن كنتم يجي يوم كودتي كنو أنقوم هو بدونية من طيبات فإن الدمنا رزقناكم متياو قلبك فمنا بنسر لكم أم تتريد وما ظلمونا نالا دوكي قال كتاب من تويني بانا كاتويني كولومي يسرو ما لا تويني يرد يفيو وما ظلمونا بنسر لكم أم تتريد نسا كانوا بنسر لكم كيرا وبتريوني أنفسهم يلكون لا إذا وقت كوزما أو مثلا بنسأل لكم مقولة متي كنو تي أما يسي فستنتهي تي كاه يتيه تيها يتيهون في الأرض مني تيودي كادم الدين كمنا وقتي كمنا وقاموا bada wesa mbili ndeke mana gwango kana gwaye jume ni sira bay mita segu ni sira mne ya killan sira segu ina ni skile ya rasul ba mo hoya Allahu akbar jini ila siya so di tikama gwaye ayi se an chugudi ibe du kulo mi ngode ni woni yake da iske inoro Allahu akbar aw sigile ka bi dumuni ngeza abedu ko lo faminga obuna ke bon hoya me segu para be menyu wa de dawla Allahu akbar ayel bajuri abi yuru ko ba horodi موتيزا يجنو دي كالالا سو مسمى تذهب انت وربك فقاتلا انها هنا قائدون اقويني قال كتاك او فلا كتاك لك اعوذ بالله الله اكبر ألقوا فإنها محرمة عليهم 40 سنة أين كل دوني حرموا مسبناني
san bi naani o san bi naani de kɔnɔ yɔrɔ ala bɛ hinɛ kojugu an b'o de fɔ kira ka manton jurumunkɛlaw ye aw minnu bɛ yen ni jurumunkɛw latigɛlen b'aw bolo la taqnatu min rahmatillah a kana jigin latigɛ ala ka hinɛ la ayi jurumu mana kɛ cogo o cogo n'u y'a fɔ k'a bonya cogo o cogo ni mori min y'a fɔ k'a bonya ko ala bɛ yafa i ma ale m'i da a t'i da yɔrɔ cogo dɔn a t'a yɛrɛ cogo dɔn yɛrɛ ale m'o ko ala bɛ yafa i ma ale yɛrɛ t'a yɛrɛ cogo dɔn ko ala bɛ yafa i ma anw b'o fili ala y'o de fɔ a bɛɛ jurumu min tɛ yafa m'o de fɔ o dɔrɔn ye ala kɛra fanfɛla jurumu maa ni kira cɛ fanfɛla aa kuma cɛ patron mun t'i da don la fiyewu fo ni ala kɛra yafar'i ma ala t'i da don a la n'i kunnagoya o kosɔn ala tɛ foyi fɔ a la n'i kunnagoya ala kɛra sɔrɔ n'e donna jama i n'o ka kan a bɛ mun ci ye a fɔ dɔrɔn muhamadu rasulullah muhamadu ale ka ciden don o dɔrɔn ka kan k'i wasa a tɔ i mun b'a tɔ la i tilema bɛn abu jaabi min tilela a tile kɔnɔ o y'o kun kɛ e tilenna tilema bɛn i yɛrɛ b'i ka tile la i bɛ tubabu de tile bɛnnen don n'i ye min fɔ a fɔ o ma ala n'a ka kira kɔnɔ olu to yen filamu o b'o di de kɔnɔ sa ala a y'u hinɛ minɛ a bɛ a ye suma dugu kunna tile ka n'u tɔɔrɔ a ye kɔlɔni tuluma ci u ma a ye di nɔnɔ ci u ma ni dumuni dɛri sera nin bɛna u b'a ta u b'a dun cogo min ka d'u ye foyi t'u sɔrɔ ni kɔrɔfu t'a nɔfɛ ala tun b'a fɔ o de ka kɛ banisiratɔ ka dumuni ye ten abada ni kɔrɔ in natuma sera a tun b'a ci kɔnɔ nka kabini ala ye adamaden da a tɛ bonya fɛ adamaden k'a bonya maa b'a bonya bilalen b'o de la adamaden fitiri wali ye ɲumankɛla de y'a ma ɲumankɛla bɛɛ adamaden ye fitiri wali y'a bɛɛ ma ala ye nin de k'u ye o ko ko don o don dumuni fasɔn kelen kuru nɛgɛ bɔra don o don dumuni fasɔn kelen kuru nɛgɛ bɔra kɔlɔnturuma in don ni kɔrɔfu t'a la bi nɔnɔ in ni kɔrɔfu t'a la bɔn an yɛrɛ sisan pɔmɛtɛriw b'anw bolo n'i y'o don dɔrɔn i bɛ taa o yɔrɔ bɛɛ o bɛ yɛlɛ n'i ye fɔnse ye an bɛɛ bɛ sɔnni baga de donnen b'a la o baga de bɛ wuli fɛ yahudiya de y'a yira bila an ɲɛ ayiwa an ka taa e ka wagati ko suma n'anw masa ko aw ka don dugu in kɔnɔ aw ka dumuni kɛ dugu in na a ye so yɔrɔ dumuni yɔrɔ min y'aw ja arahada kɛmɛ fɛrɛlenbaw ye aw ka don alibaba dugu da fɛ sujudana ala ka nɔrɔ sujudu kɔnɔ a ye sujudu bi ala ka sɔrɔ ka wuli ka don ko sujudu shukuri barika dɔ sujudu dɔ sujudu bɛ yen i y'a dɔn hali anw yɛrɛ fɛ yen wa bɛ yen n'u nana nisɔndiya f'i ye sisan i ka min filɛ Allahu Akbar u bɛ sujudu kɛ ka to dugu ma k'ala waleɲuman dɔn ala b'i nɔgɔya i ye baasi t'o la sujudu dɔ ni seli tɛ o seli waati ko t'o la o seli waati ko t'o la waati naani kɔni tɛ ale don waati bɛɛ masa k'a sɔrɔ seli de bi la kuranɛ suyiri an b'a kɔnɔ n'an sera madafo ni seli tɛ maa min na a tɛ olu ka bin ayi a bɛ kɛ ni seli sariti de ye